n'i bɛ fɛ ka muso karaba walima i bɛ fɛ ka wari karaba n terikɛ ni ala tɔgɔ in de b'a kɛ. E bɛ fɛ ka muso dɔ karaba kun faya kununa teliya la, a ka se k'i kanu, i kanu ka don a dusukun na, a kana se ka diɲɛ danfɛn si kanu ni e kelen pe tɛ, ala tɔgɔ in de b'a kɛ. Walima i bɛ fɛ ka wari dɔ karaba sisan ala k'a don i garizigɛ la, ni ala tɔgɔ in de b'a kɛ. N terikɛ nin lamɛn, n'i ma da dalilu la nin kɔrɔbɔ bilahi i b'a ye siga fosi tɛ nin na, nin ye wulibali de ye. Ni ala tɔgɔ in sɛbɛn sisan siɲɛ 172 i b'a nasi bɔ. Yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko timitimini. I bɛ timitimini ɲini, i b'o o mugu dɔɔni k'a la, i y'a faamu. I bɛ to ka nasi mun sɔgɔma ani wula fɛ. Mais diɲɛ don o don i bɛ to ka ala tɔgɔ in wurudi su fɛ. I ka safo seli kɔfɛ i bɛ kɔlɔsi ta, i bɛ ala tɔgɔ in wurudi. Allahu Jabbarun Kaharun, Allahu Jabbarun Kaharun. I b'a wurudi ni adadu de la siɲɛ 1751. A bɛ sɛbɛn ni adadu la mais a bɛ wurudi ni adadu la 1751. I y'a faamuya. Nkali na ala bonyana n'i dumɛna nin kan i bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ de sɔrɔ. Adamadenw b'i kanu n'a ye, wa i kanu bi don adamadenw dusukun na, danfɛn si se t'o la. I y'a faamuya. Wa musow b'i kanu u bi giri kan, siga fosi t'a la. Ala tɔgɔ in ye wulibali de ye, n'i y'a kɛ i b'a ye. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. O kɔfɛ maa min bɛ fɛ ka nafolo karaba, e bɛ fɛ an ka nafolo baara kɛ i ye, i ka nafolo sɔrɔ kun faya kunu na karabali la, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ. N terikɛ, Iza wakati nafolo baara de don. Wallahi billahi ni cɛ o cɛ Iza wakati nafolo baara kɛ, i bɛna dɔn o don ko dalilu bi kuranɛ kɔnɔ mais i kun ma s'a ma fɔlɔ. I y'a faamu. E ye kɔrɔ boli ka kilebi boli ka dɛsɛ, i ma nafolo sɔrɔ, e bɛ fɛ ka nafolo baara perevu de ye, na Iza wakati nafolo baara kɛ. Galontigɛlaw de cɛya la, namaratɔw de cɛya la, arnaquɛriw cɛya la réseau sanfɛ, mais galonti min na fiyewu o ye suratul waqiya nafolo baara de ye, Iza wakati baara. N terikɛ, a bɛ kɛ ni sɛ jɛmaden 3 de ye ani 30,000, nka n'a y'i ja i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ. An bɛ baara k'i ye, baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, bɛɛ bɛ se ka baara in kɛ. I y'a faamu. I dan ye ka weleli k'an ka numéro la, o ye +223 72 24 02 98. I bɛna numéro sɛbɛnlen an ka fɛnw kan, +223 72 24 02 98. O ye Konate ka numéro yɛrɛ de ye. N'u ye numéro gɛrɛ d'i ma, o tɛ ne ka numéro ye dɛ. N filɛ ka min fɔ aw ye, o ye ne yɛrɛ ka numéro ye. N'i ye n wele o la, i ni Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'i ye Iza wakati nafolo baara kɛ, ni nafolo baara ye tiɲɛ ou bien ni galon don, e bɛna dɔn o don k'i sela dalilu yɛrɛ de ma. Mɔgɔ caman bɛ dalilu langari ka galontigiya, olu ma s'a tiɲɛ ma fɔlɔ. E taala karamɔgɔ lankolonw fɛ yen, ou bien e taala mori lankolonw fɛ yen, ou bien e taala soma lankolonw fɛ yen, olu y'i ka wari dun, o ni dɔnni tɛ tiɲɛ, o ye kelen ya. I ma se dɔnnibaa yɛrɛ de ma fɔlɔ fiyewu. Wallahi dalilu bi diɲɛ kɔnɔ, n'i y'a ta adamaden kama ko n k'i faga n'a ye, billahi a tigi tɛ tile 3 balo. Nkali na ala bonyana o dalilu bɛ yen, dalilu bɛ diɲɛ kɔnɔ. N'i mako tɛ laharako la, i mako tɛ alijinɛko la, billahi nkali na ala ka kuranɛ bonyana i b'a gesi sisan i b'a nafolo sɔrɔ. Ta kana yɛrɛ t'o la fiyewu. Mais anw bɛ alako de sira yira mɔgɔw la. I komi an tɛ fɛ ka baara kɛ min bɛ ala tana tiɲɛ, an tɛ fɛ ka kafiriya baara kɛ, an tɛ fɛ ka sitanɛ baara kɛ, o de kama an bɛ mɔgɔw wele ka na kuranɛ ma. Mais filɛ ka Iza wakati baara min f'i ye, nin ka teli o ye teliya dan ye. Ni cɛ o cɛ y'a kɛ, i t'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye. Weleli kɛ dɔrɔn +223 72 24 02 98. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. Ala tɔgɔ kelen dɔ tun bɛ ne bolo, ala tɔgɔ bɛ yen, n t'a la baara. Dɔ de y'a kunnafoni mɛn fɔ jamana dɔ la, wallahi billahi tallahi, a tigi ye avion billet de ta, ka avion ta ka na fɔ Mali la yan, ka n sɛgɛrɛ fɔ n ka du kɔnɔ, ko ale mako bi ala tɔgɔ kelen de la, ko voiture kura Rovar de jɔlen b'ale bolo yɔrɔ dɔ la. Donc ko na an bɛnna la, a bɛ taa mobili ta ka di yan, ka tila ka miliyɔn hakɛya dɔ fɔ k'a b'a di yan. Billahi ala ɲɛsiranya kama n ma sɔn k'a d'a tigi ma. Sabu karatu ko ninnu anw ti don a la. Kafiriya ko, sitanɛ ko, turuguturugu ko ninnu an ti don a la.
an bɛ tiɲɛ de fɔ ala ka jɔnw ye n'i dalana o kan an b'i dɛmɛ n'i ma danna salamu lafiya t'a ni yɛrɛ ye bɛɛ n'i ka tiɲɛ don ala ye hakili de di adamaden ma o de kama ala ye diinɛ jagoya anw kan n'o tɛ maa bɛ silamɛya fɔ saga ya maa bɛ ala ko fɔ misi ya maa bɛ ala ko fɔ wulu ya mɛ n'i y'a ye ala ko bi fɔ adamadenw ye hakili de b'an na n'o tɛ ɲaamɛ man bon ni adamaden ya misi man bon ni adamaden ya mɛ ala ko ti fɔ olu ye f'a bɛ fɔ adamaden ye hakili in de don ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma n'a y'i ja na iza wagati baara kɛ n'i ma da la yɛrɛ a to yen taa n'i sen fila ye mɛ i bɛna tila k'a lakali konate ye k'i taali ka wari ci bandi dɔ cɛ k'a taali n'i ka wari ye ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma aw minnu dala konate la a ye weleli kɛ plus 223 72 24 02 98 hakɛto b'a ka so la